Mali seko ni donko ni o ye biennale Mopti san 2023 a baaraw kɔni kuncɛra kunungo kari stade Barema Bokum na. Marabolo 19 ka fara Bamako district kan olu de tile 10 in kɔnɔna na ka Mali seko ni donko ko da kɛnɛ kan. Maimuna Tangara ale kɔni kun bɛ Joyilakaw fɛ a b'a hakilinaw fɔ an ye. Jamana ɲɛmɔgɔ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. A kɛra sababu ye bɛn bɛnna an ni ɲɔgɔn cɛ. Mɔgɔ dɔw bɛ u bɛ kɔrɔn fɛ u t'a dɔn ni anw bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ cogo min na mais alhamdulillah biennale ne kɛra sababu ye an ni kɔrɔnfɛ mɔgɔw tile bi fɛ mɔgɔ ba ni baba an bɛɛ kɛra kelen ye an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka kɛ fa donna kelen bɔda kelen. I n'a fɔ Jinɛbu Keyita maa caman de hakilina kun ye ko biennale k'a tɛ se ka kɛ Mopti k'a sabu kɛ ko lakanabaliya kun bɛ yen nka bi a kɔni kɛra sewa ye. Kabi an kɔni nana Mopti an ma gɛlɛyasi de sɔrɔ baasi ma sɔrɔ k'a fɔ ko mun bɛ se ka an nimisa Mopti n'a la parce que an tɛ se k'a bila an kun na k'anw bɛ bɔ Bamako ka se Mopti k'a sɔrɔ mɔgɔ ma s'an na k'a sɔrɔ an ka car ma attaqué. Mali bɛɛ lajɛlen de kun bɛ Mopti nin dɔgɔkun 2 in na ka se ka seko ale ni dɔnko k'o bɔ k'o da k'o lakuraya. Prince Diallo ale ye artiste ye an k'ale lamɛn. Même if you ni biennale tɛ Mali culture bɛ sa an ka tiɲɛ fɔ. Jɔyɔrɔ na sira fɛ Segu région o kɔni ye jɔnjɔn fɔlɔ ta ka fara u kan Buguni o nana filanan na sabanan o seginna Joyila ma u ka fɔla Mali de gagnera nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Madu Tolo ale ye Segu ɲɛmaa dɔ ye. Tiɲɛ yɛrɛ la han ni jɔnjɔn in an y'a ɲini an y'a sɔrɔ parce que Segu famana ni ɲɔgɔnna ma biennale yɛrɛ la mun diyara ne yɛrɛ kosɛbɛ région bɛɛ ye mɔgɔ 80 région 20 maa 1600 han ne yɛrɛ bɛ taa bi ne mana taa Mali yɔrɔ o yɔrɔ la n tɛ kɛ dunan ye k'a ta Kayi fo Tawudeni. Dr Cogel Kukala Mayiga Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kɛnɛ in denfaya kun bɛ ale de bolo a ka laseliw kɔnɔna na a kɔni y'a jira k'a fɔ ko biennale nata o kɔni nata kɛ Tombouctou san 2025 walasa bɛɛ lajɛlen kɔni ye kan bɛn di ɲɔgɔn ma Tombouctou Tijani Wederawogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Mopti.